أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته MTA jabaran lage bo alhamdulillah ni yaye anga jalsa si ko tan wulu flana kene kan ni jalsa kle flana yi programme mu sin fi alhamdulillah aya ngad na bado invité en fait mun ko occuper no jalsa kene yi labewna wala matna jaya inshallah mi au présenter anka ma invité le follow yanga missionary Ustaz Alhassan Kiri assalamu alaikum warahmatullah Ustaz amba fuka barkada kana nga wele jabi ko fe anga ma wele flana we anga présent e jamatu présent kulkuro we monsieur Mohamed Daw assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh jazakumullah kana nga wele jabi ko fe alhamdulillah MTA konna la albi anga namba sabana we imanti first coordinateur malaya oui monsieur Alhassan Meiga assalamu alaikum warahmatullah jazakumullah kana ngabele jabi wala am ñini ngal kelen kelen sima wala yasa kasaka message fitini fo mawi lame bawi mon masaka chance ko na jalsa kana kanya wala amadam na kiniyan fam fedron wala usaz ñini ngal mbambulo wodi ka fo jalsa niyasi ko tan wolon flanayi mogo munu nolu masaka chance soro kana ya ani mogo munu hésiter la sika sika ouvre prada kan message nyuma absa ko luma famu yala le kajmo bi ke bolo ka fulu ye yasa samra ubsa kurahi soro ka ye ni kenen kaya Ustaz Alhassan Kiri alhamdulillah summa alhamdulillah mala subhanahu wa ta'ala tandu alami ni jalsa du angal sigala ambe masayin barakada masayin fana ka alhamdulillah kunu anga baraw udamena herela al same ka continuer na o here kelen konnana ambalma munu masega ni kenen soro do tapsa ka ke diguye soit do o mangene o dalino banabulu wal madore fana bo kabamanto do fana proche apsa ka kete soit do be déplacer mana nga do fana be peut-être transport walma gela do yo fana sur financièrement parlant do masega jalsa musakaw kun nga do fana be peut-être pas simple négligence olu maseni kenenga awa anga kuma mna se o yoro la minu vraiment jalsa reforme ya balia kama walma olu ya yokuno bo nu alnu mata ko bashite ala dama fa olu nyana kunno imam ali alayhi salam mi amadi de sinsin bagaye ale mi jalsa folo damine ako mo ko shikana blaki la ka fokunno ko ni tiga do ale te ka baya ke ale bulu ko be shika wasake o te wasake fiu do ki jija iga nakana inyeda ale imam mahadika aga tiga do nyogo tiga kono iga ale ga photo o mi fana lame lebaye akanu do nyogo na atimi do nyogo na do ibina bo fen jama fana kalama donc olu kama jalsa sana fana sigila sina ba imam mahdi alayhi salam ale te ka mambulu be segere kwa kata duguso la kata mogo segere kilingili ka gele mais ni mogo be na ga nyogo soro kadian olu be aliye donc jalsa red na fa balu indi donc min masegana walma min ni na li négliger imam mahdi ko lu maka fonno ibe ni aliye walma ifala aliga iwalega jekulu konnana no ni ma effort nke donc olu mogo sugu me jatina ko mogo min ma ko yimine sebela comme tu sont des voilà donc des personnes négligentes donc au té fin sobe donc mogo shiga shiga ko no e voilà be ko ma majala e be baya ko e baya signé akadiye meni awule ka on dara kwangata kata madiga wule kan jabi e be e farfaga ni e farfaga wani minunu ye o semo kono koro kata kelentere kono kono suma dara bo fo yoro chamana ago mogo me jihadi ke alega siraka ani minunu be sigi so kono ko kelente o ka be aju tega ke kelento go yashira donc ame minunu mogo fe minunu masaka keno kono soro vraiment en tout cas fen chamaye uda donc fen na fa chamaye uda ba ju fa chamaye uda al ni fere do be sisa minu ma to am se ka jalsa ere wajuru la me direct la ala donc ne ko sura na nyogo na fe mogo se ka jalsa ere shi al ni utea mais minunu be akeneka ani emi be ka shu radio la ou be bolo fa nunu sanfe ba ji kele inter na pa kele infanate o muna jalsa re dabo kunye mi balema be se ka sabati anu nyogo che bo ni ebe yoro do ina am be keneka an se ka nyogo re donc olu tila mo ko am se ka mi fu nyene
jalsa salana n'a wagati sera i kan ka se k'i jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka kɔn a wagati lajɛ i bɛ labɛnw labɛn fɔlɔ i bɛ labɛnw sabati fɔlɔ yaasa n'a wagati nana ka na se i ka se ka taa tali kɛ a la mɛ ni don sera dɔw ye i bali ka taa an kan t'o ma mɛ min ye négligence wala min ye farifaga ye o hali n'u ma taa n bɛna se ka lamɛn radio la wa n bɛna se ka su sira gɛrɛw fɛ donc o tɛ hakilina ɲuman ye mɛ n'i nana kɛnɛ kan e bɛ nafa min sɔrɔ tahajuru seli min mana kɛ a bɛna seli fada duuru kɛ ɲɔgɔn fɛ balimaya min bɛna kɛ donc an bɛ olu baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛ taa ka e bolo da wa diɲɛ fana kɔnɔna na tagabolo si tɛ yen yɔrɔ si ka fɔ nɔ o bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tile 3 kɔnɔna na ala yɛrɛ jatigɛ yɛrɛ kama batow kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ yen donc nin ye opportunité ba ye min jamati kɔnɔna na a dayɛlɛlen bɛ anw ye donc ni an fana ye o négliger kɔni c'est que vraiment en tout cas an m'an yɛrɛ bɛra mɔgɔw ka minɛn kɔnɔ donc mɔgɔw ma Imam Mahdi ka nali faamu donc jamati kɔnɔna na activités ka ca mais jalsa salana o ye activité ba dɔ ye donc fɛn o fɛn min fana a datiw dɔlen don depuis wagati jan b'a a datiw bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna donc san o san fana a kan ka se ka kɛ donc mɔgɔw kan ka se ka jalsa labɛn kabi an bɛ bi jalsa in na wala ɲinata in na sani a dati sani yɛrɛ a don yɛrɛ ka taa ban yɛrɛ i b'a kan ka se ka jalsa 2027 ka o labɛnw sabati yaasa a kana cu an kan Imam Mahdi alayhi salam a yɛrɛ mɔgɔw ladi o cogo in na a ko minnu b'a ye ko musaka gɛlɛya bɛ se ka o bali ka da tagali la ko hali n'a kɛla urupi dama dama o bɛ se ka o mara cɛsoni dɔ kɔnɔ kalo o kalo i nana ka fɛn dɔ sɔrɔ i b'a bila n'i y'a lajɛ sisan a na ala dɔn n'i y'o lajɛ ni mɔgɔ ye o système fana suit sani jalsa 2027 cɛ kɔni i ka musaka i bɛ se ka ye a bɛ se ka dafa i bolo ala parce que tuma dɔ la a fana ma nɔgɔn donc min ye jalsa yɛrɛ sinsin o de ye nin hakilina di mɔgɔw ma minnu souvent i b'a ye transport gɛlɛya bɛ olu bali tagali la donc ko hali n'i bɛna fɛn fitinin fitinin dɔ mara gɛrɛfɛ i ka se k'o kɛ asa ni nin fɛn ba in ni nin ko ba in n'a dɔgɔ nana da n'a don nana se e ka tagali baliya kana taa kɛ dɛsɛ ye walima nafolo dɛsɛ soit musaka sɔrɔ baliya ye o ka i bali tagali la voilà an bɛ se ka nin fɔ nin yɔrɔ in na o de filɛ. Ustaz jazakumullah hasan jaza i ka nin jaabi in na vraiment an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ma chance sɔrɔ ka na nin jalsa kɛnɛ in kan mɔgɔw ma chance sɔrɔ ka na i b'a ye k'a fɔ n'a sɔrɔla tiɲɛna financement ou bien wariko fan de y'a to ma se ka na fɛɛrɛ dɔw fɔ la ka bɔ Imam Mahdi yɛrɛ ka walandaw la min bɛ se k'a to san wɛrɛ e ma chance sɔrɔ ka na e bɛ na min fana ma se ka na fanbaliya kama a y'a da mɔgɔ wɛrɛw fana na ka nafanbaw fɔ a la k'a ye k'a fɔ mɔgɔ min na kɛnɛ kan ani maa min ma na aw ka jɔyɔrɔw tɛ kelen ye ala k'a dɛmɛ san wɛrɛ an bɛɛ ka se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan jama ka caya ka tɛmɛ nin ka tun o la inshallah an bɛ avancer an bɛ taa ɲɛfɛ an ka programme na komi bamanankan lamɛnnaw b'an lagɛla tubabukan lamɛnnaw fana dɔw fana b'o fana mɛn o la an b'an profiter an bɛ message dɔ fana di an bɛ aw daminɛ bamanankan na an bɛ français message dɔ di français lamɛnnaw fana ma inshallah a tila ka a kuncɛ bamanankan kɔnɔna la tun inshallah o la n'a ma kɛ baasi ye an bɛ taa an ka Humanity First coordinateur fɛ n'o ye Alhassan Lassina Meiga inshallah o la an b'a ɲini fɛ président n'a ma k'i ma baasi ye on dit comment les khilafat peuvent-ils inspirer et unir les gens du Jalsa Salana et quel message souhaiterez-vous partager avec ceux qui n'ont pas pu assister? On disait tantôt qu'effectivement, qu'on appelle la Jalsa Salana, je dirais, c'est un témoignage vivant de l'importance, une importance capitale, et je dirais même sine qua non pour la religion musulmane qui est le khilafat. Parce que quand vous regardez un peu l'idéologie même de la Jalsa, ça remonte d'une manière ou du moins, au-delà de l'aspect spirituel, c'est rassembler des milliers de personnes en un seul lieu et qui viennent d'horizons divers. C'est également ça, la forme, je dirais, physique, plus ou moins, du khilafat. Aujourd'hui, la Jamaat compte des millions d'adhérents à travers le monde entier. Les gens parlent différentes langues, les gens sont de différentes couleurs de peau, les gens sont de différentes cultures. Mais quand il s'agit du calife, il n'y a pas de doute, il n'y a pas de débat, tout le monde est unanime. C'est cette unité-là qu'on retrouve plus ou moins de façon philosophique autour de la Jalsa Salana. Des milliers de personnes se rassemblent ici. C'est vrai que les gens ne viennent pas d'horizons très, très divers. C'est l'intérieur du Mali, c'est quelques pays voisins.
Mais c'est quand même des cultures plus ou moins différentes, c'est des langues différentes, où on parle souvent des traductions, des choses et autres. Mais quand les gens se réunissent comme ça, le brassage, la fraternité qui naît, la spiritualité qui naît entre les gens, c'est beaucoup plus au-delà de l'aspect physique et d'un rassemblement mondain. C'est plutôt l'aspect, une élévation spirituelle, une retraite spirituelle, et également l'aspect est beaucoup plus spirituel que tout ce qui peut être mondain. Alors aujourd'hui, ce rassemblement qui permet à certaines personnes de rencontrer certains frères Ahmadis pour la première fois, certaines personnes qui font le témoignage de prière, de tahajjud et d'un certain nombre de choses qui n'ont jamais vécu de toute leur vie, certaines personnes qui ne sont même pas Ahmadis, qui viennent découvrir qu'est-ce qu'ils font, la communauté pendant ces 3 jours, hein, qui viennent découvrir et qui sont émerveillés. Tout cela rassemblé ne peut que témoigner de l'importance et de l'importance encore du khilafat et de l'unicité d'un leadership unique au sein de la Oumma islamique pour permettre aux gens vraiment de se lever spirituellement. Vraiment, merci beaucoup Merci. pour ces clarifications. M'a fɔ lamɛnbaaw vraiment mɔgɔ minnu ye nin jaabi mɛn i b'a faamu k'a fɔ vraiment jalisa nafa min b'a la surtout kalifaya kɔnɔna la a b'a to an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka avancer ruhaniya yɛrɛ kɔnɔna la o la alhamdulillah an bɛ laban bamanankan fana na inshallah président n'a ma kɛ basi ye ɲininkali laban min t'e fan fɛ o ɲininkali ye k'a fɔ aw de tun bɛ jalisa labɛnkow la yan n b'a dɔn ɲɛnamaya ko gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ ni ladilikan min b'aw fɛ ka fɔ lamɛnbaaw ye donc ani nafa jumɛn bɛ se ka fɔ a la n'a sɔrɔ a bɛ se ka farankan min kɛ o la jalisa ko in na inshallah o de ye ɲininkali ye. Auzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I ye ɲininkali min kɛ an y'a ta k'a lajɛ adamadenya sira kan adamaden bɛ fɛn fɛn laɲini k'a kɛ a caman bɛ tɛ se ka kɛ ni gɛlɛya t'a la adamaden tɛ ala ye n'i ye jalisa ta k'a lajɛ koba de don minnu kumana ɲɛna u ye minnu fɔ a la a y'o lamɛn ko fitinin tɛ parce que laɲini in ye ala laɲini don amadiya sinsinba ala de y'a laɲini i ka mɔɔw fara ɲɔgɔn kan a ka adamadenya kɛ a ka ala ko kɛ n'a bɛ fɔ spiritualité bon n'i bɛ mɔɔw fara ɲɔgɔn kan aw tɛ kɛ gɛlɛya ko dɛ a musaka ko aya mɔgɔ siyɔrɔ ko mɔgɔ dumuni ko u ji ko a lajɛ fɔlɔfɔlɔ min kɛla o ma tɛmɛ a yɛrɛ bolo o mɔgɔ ma caya 70 ni dɔɔnin fɔli la mais sisan mali la an bɛ joli la ba nu baw ne bɛ maa 3 ba 4 ba 5 ba 6 kɛ kɛnɛ kelen ka adamaden na cɛ ni muso ani denmisɛn o gɛlɛya tɛ ban mais yan'o bɛɛ cɛ a labɛnni fɔlɔ parce que n'a b'a la a bɛ sigikafɔ de kɛ ka laɲiniw sabati sigikafɔ in kɔnɔna na a bɛ réunion kɛ a bɛ fɔtaw fɔ ɲɔgɔn ye a tɛ ɲɛ n'an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔw la o parce que bɛɛ b'a fɛ a ka ɲɛ de bon bɛɛ ni hakilata don bɛɛ ni kɔnɔta don a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o gɛlɛya ninnu bɛ don a kɔnɔ fɔlɔ n'o nana bɔ yan musakakaw bɛ n'i da kɛnɛ kan an b'a kɛ cogo dɔ a ka di dɔ ye n k'a kɛ tan nɔ ni musaka tɛ yen n b'a fɔ dɔ b'o la an ka dɔgɔya tan nɔ a tɛ nisɔndiya mais a bɛ baara kɛ ni dɔnni min dilan ma ye o bɛɛ kɔnɔna na a ka di dɔ ye ka dɔ kɛ mais ala bɛna jɔ o bɛ dɛsɛ o dɛsɛ bɛɛ bɛ don a la bon f'a k'a ɲini k'o kɔfale k'a dilan cogo dɔ la pour que ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛɛ y'a ka ɲɛ ye o gɛlɛyaw bɛɛ bɛ don a kɔnɔ ka na mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan an y'an yɛrɛ filɛ kɛnɛ min kan sisan kurantigɛ nana don a la yan'o cɛ yɛrɛ a kibaruya lase de ka kɔrɔ an bɛ kibaruya lase cogo min na radio b'an bolo fo 15 o bɛ se ka kalo 1 kalo 2 kɛ o b'a la k'a lase dɔrɔn ka taa mais sisan gasoil tɛ yen groupe t'an bolo radio tɛ se ka marcher kibaruya tali gɛlɛyala kosɛbɛ o bɛɛ kɔfɛ n'an y'a lajɛ kana o laseliw kɛ ka fɛnw kɛ mɔgɔw ka adamadenw na waati nana se crise sécuritaire min bɛ yen o nana don ko la k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kɛli ma nɔgɔya mais an y'a ye ne yɛrɛ kuma sigi n'a ye maa mun bɔla ka na cette fois-ci
n tɛ gansan ye nin koba de ye a bɛ mɔgɔw bolo koba de la koba don u nana ka na kɛnɛ fa an bolo vraiment a kɛra wasa ye mɛ n y'a f'u ye hali bi yelenko gɛlɛya nana ka na aw yɛrɛ ka baara caman sumayara a sababu la mɛ ko n y'a fɔ ala ka laɲini don ala tɛ bolonɔ yɛlɛ a la n'a gɛlɛya yɛlɛ cogo cogo fura sɔrɔ ala k'a ɲɛnabɔ kulu mama kamɛn fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan bɛɛ wasala kasi ni fɔlɔ kɔni fo n'a sɔrɔ dɔ b'a jɛ ne b'o fara k'a la kɔni n bɛ se ka nin de f'u ye ok jazakumullah vraiment nin bɛ wasabɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi k'a fɔ san wɛrɛ an ye degun mun sɔrɔ ɲinan ta in na ala ka nɔgɔya olu kana segin ka na tun et puis toujours gɛlɛya bɛ mɔgɔ avancer de gɛlɛyaw mana na adamaden bɛ hakili de sɔrɔ tun ka hakili dayɛlɛ ka se ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ san nataw la yaasa gɛlɛya minnu y'an sɔrɔ ɲinan inshallah olu kana sɔrɔ san wɛrɛ ala ka basigi n'an ka jamana in kɔnɔ san wɛrɛ ta jama ka se ka caya mɔgɔ ka se ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka mali yɛrɛ kɔnɔ région bɛɛ lajɛlen ka se ka na caman an kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan balimaya kɔnɔna la ka se ka nin ko ɲɛnajɛ ɲɔgɔn bolo inshallah nin bɛ kɛ an bɛ dansigi an ka sigila nin na komi inshallah nin waati ninnu na n kɔfɛ halisa wa sɔgɔn to MTA la n'ala sɔnna ma sɔɔni a tɛmɛ ani an ka dunanba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn kunbɛ yan tun a tɛmɛ wa jazakumullah ahsanul jaza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh